Aw bɛɛ n'u la. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo, ka centre directeur fo, n'o ye Ture ye. N'an y'o fɔ, an bɛ journaliste bɛɛ lajɛlen fo, ka filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Yanni an ka kuma daminɛ, sɔrɔdasi minnu fatura Mopti, an bɛ dugawu k'u ye, Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Kan o kan attaquera, an bɛ dugawu k'a kan bɛɛ lajɛlen, Ala ka Mali kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. N'i y'an selen yan bi, an nana anniversaire fête de la. Ala mana don o don yira jɔn na, o don y'i ka sewa don ye. Mais i wolola don min na, ni Ala y'o kunɲɔgɔn don yir'i la hɛra kɔnɔ, i bɛ Ala fo k'a barikada. O de la an y'an ka présidente ɲininka: e bɛ tagama sira la, i tɛ yan, an bɛ anniversaire kɛ cogo min na? A ko a sunkalo b'a la, mais min ka d'an ye, min ka di ne Batuli ni ye, aw ka taa fêter orphelinat dɔ la. An ko bon, i bɛ fɛ a ka kɛ orphelinat jumɛn na? A ko Maɲanbugu orphelinat mɛnna ka demande kɛ an b'i kɔfɛ, n bɛ fɛ aw ka se yen, aw ka taa ne ka anniversaire fêter, aw ni yen denmisɛnninw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani centre directeur. O de y'an se yan bi. Janni an ka na, an ye ci bila, mɔgɔ bila ka na Ture ɲininka u mako bɛ se minnu ma. U y'olu fɔ, an nana olu k'u ye. An bɛ Ala deli, yarabi Ala, Ala k'a to san wɛrɛ anniversaire k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ hɛrɛ la. Bɛɛ ka dugawu kɛ Batuli ye, si kuntagalajan ni hɛrɛ ni kɛnɛya, a bɛ Ala bolo, Ala k'a di Batuli ma. An bɛ bɛɛ fo, pressesiw, jeliw, artisiw, comédiens, pagew, fɛn fɛn y'a publier, statut Facebook, partout, réseau fɛn fɛn kan, mɔgɔ mɔgɔ ye dugawu kɛ, bɛɛ y'i seko kɛ nin ko in na. Dɔw y'a fêter u ka so, dɔw ye kuranɛlajigiw kɛ. Mɔgɔ fɛn fɛn y'i cɛsiri Batuli ka nin anniversaire in na, n b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Ala k'a to an kɔnɔ, Ala k'a to san wɛrɛ an n'a yɛrɛ ka jɛ k'a fêter ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la. Hakɛto bɛ nin kuma kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Nisɔndiyalen bɛ nin jama sanuman in bisimila Sinjiyaso kɔnɔna la wulada in na. Tubarikala. K'a fɔ n'an ka jɛkulu ye jɛkulu ye mun dagalen don sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna la, mun ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛn minnu ni Ala ye don goya u la, ka don goya u somɔgɔw la, a sababu kɛ sɔrɔ ta fanfɛla ye. Ala ye denmisɛnnin minnu garijɛgɛ kɛ bɔlɔnkɔnɔna ye, ni sokɔnɔna kunnalen don u la, Ala ye denmisɛnnin minnu masantanya k'u to funɛkɛniya la, Ala ye denmisɛnnin minnu ladonbagatanya n'u bɛna bila yɛrɛmabila ani yɛrɛtiɲɛ sira kan, Ala ye o kanu don an na k'an ka baara bɛn o ma, ka denmisɛnninw jɛngɛ ka bɔ o la, k'u dilan k'u kɛ sini maakɔrɔbaw ye minnu bɛ se k'u tɛgɛ don jamana sɔrɔ la, ka jamana sɔrɔ boso. An y'a ɲini Ala fɛ, an ka denmisɛnnin lamɔlen ninnu fɛn bɛ yen, a k'a bɛɛ don da la. O siratigɛ la, denmisɛnnin mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna bɛ dagalen bɛ an fɛ yan. Olu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ waati ni waati. A daminɛ, baara in daminɛra ka daminɛ san 2005, san 2005, ka na gosi bi la. A don ni bi cɛ, an ye denmisɛnnin hakɛ min na don, a ka ca. Mɔgɔw bɔra la bi minnu kɛra mɔgɔ ye, sɛkasi donnenw b'a la, balontan sira kan, dɔnkilida sira kan, dɔnko ni seko siratigɛ kana la, ani kɛnyɛrɛye baara siratigɛ kana la, minnu dɔw yɛrɛ kɛlen don ka mɔgɔw ta baara la. Min don na komi bi, nka an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la bi, ni o ye Fatuma Jani Batuli. Ne bɛ se k'a fɔ Ala bɛ ne ni muso in sɔgɔ ɲɔgɔn na sira caman fɛ. Tɔgɔ min taara la a tɔgɔ dabagaw fɛ, o ye ne yɛrɛ muso tɔgɔma ye. Ala ye, Ala b'an sɔgɔ ɲɔgɔn na o la. A ye tɛgɛrɛ lamɛn kosɛbɛ o yɔrɔ la. Filanan, Ala ye a kanu don mɔgɔ dɛmɛ la, o y'anw yɛrɛ ka baara ye. Aw tɛgɛrɛ fɛnɛ fɔ. Sabanan mun fɛnɛ ni n'a b'o tila, a bɛna kɛ ne n'ale fila bɛɛ, an bɛɛ sɔrɔla kalo kelen kɔnɔna la, san kɔnɔna la, hali ni don kelen tɛ. Aw tɛgɛrɛ di kosɛbɛ, aw tɛgɛrɛ di. Ala mana nin bɛɛ dafa ko min na, o ko dafara. Ne kun y'a ŋaniya k'a jigiya ka ni muso in ye diɲɛlatigɛ la. Allahu akbar. Mais Ala b'a se ma se cogo min na, o jigiya wasara ko adamaden ma, mɔgɔ ma farin, jigi de ka farin, sababu ka kɔrɔ n'a tigi yɛrɛ O ye. tiɲɛ. Ala yɛrɛ ye diɲɛ dan k'a sigi fɛnba saba la: laɲini, latigɛ ani sababu. Fila ye Ala ta ye, kelen ye anw yɛrɛ ta ye. Ne y'a laɲini, mais a don de tun ma se. A sababu tun bɛ sababu mun kɔnɔ, Ala y'o de latigɛ. Munna ka na sigi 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 la yan? Mɔgɔ min jɔlen bɛ ɲɛkɔrɔ k'Ala kɔnɔ, o buramuso yɛrɛ kɛ Batuli ye, parce que o ye muso min furu bi, ni o yɛrɛ ye Batuli tɔgɔ da, o yɛrɛ fɛnɛ, ne bɛ se k'a fɔ ko lamɔna so in kɔnɔna la yan. A ye sokɔnɔna, a y'a mɔ, a y'a mɔ, a y'a jabɔ. Donc ka a don kuma kɔnɔna la, a ye furumuso min fɛnɛ sɔrɔ, Ni mɔgɔ min kun tɛ a dɔn k'a fɔ k'a furumuso bɛ t'u ka so ni su kɔrɔ, mɔgɔw kun ɲɛna ko yan denmisɛnnin dɔ don. Ne de lamɔna so in kɔnɔna la, an bɛ se k'o fɔ. Ni an y'a lajɛ, a yɛrɛ y'a ŋaniya, musomanin minnu ka taa bilasira a ka furusiri don, o bɛɛ bɔra du in kɔnɔna la. O bɛ wasa kɛ bi bi in na. Bonya min bɛ yen n'a ka bon ni bonya bɛɛ, o ye ni ce. An bɛ se ka mun fɔ mouvement an b'i kɔ mɔgɔw ye, o ye ka f'u ɲɛna k'u ni ce, u ni baraji. Ala k'u sara, Ala k'u sara, Ala k'u sara dan diɲɛ ma, Ala ka lahara sara fara kan, Ala ka kɛ arijinɛ sara ye, Ala k'a bila mizani na. Ne sigilen bɛ kɔnɔnafili la o don. Ala y'a kɛ, cidenw nana se ma ko Fatumata y'u ci k'u ka na ka na a lajɛ. Ka na n ɲininka mun bɛ se ka kɔnɔnafilibagatɔ yɛrɛ nimisi wasa diɲɛ fara lahara kan, mun bɛ se k'a jigi fa, mun bɛ se k'a jigi sigi. Ko ka na n ɲininka n mago bɛ mun na, mun de ko bɛ n na, mun de degun bɛ n kan. Ɲininkali saba, a bɛɛ kelen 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 kɔnɔna la, ne b'a dɔn n bɛ si n'a ye, n bɛ wuli n'a ye. Mais k'a fura saba bɛɛ sɔrɔ, n nana bɔ ye la, n nana mɔgɔ bila ka na i ɲininka mun de kɛra tanya b'i la. Ala barika la, balo o jɔlen filɛ na ɲɛkɔrɔ nin. Mais n y'a yir'u la, degun dɔw bɛ yen, degun dɔw bɛ yen, n'i m'a fɔ, fura tɛ sɔrɔ a la. O tiɲɛ ye dɛ, sira b'i bolo. An bɛ balo dun, mais kuma dɔ la, fɛn dɔw bɛ yen, n'i ma olu fɔ, olu ɲɛtu tɛ sɔrɔ. Mais ne y'a ye, n kumalen, fura sɔrɔla banaw la. Ne ko ten, n ko kuma la, musomaninw b'an bolo minnu bɛ mɔ siratigɛ kɔnɔ, f'u bɛ se ka u ka koli ye. A k'a kɛ to hali k'a dan sutura la. Kɔrɔmugu min bɛ yen n'u b'a kɛ ka u ka laada lakile, o bɛ manqué kuma dɔw la. N ɲɛ b'a carton na, carton 10, carton 10 bɛɛ kelen kelen kɔnɔna la, paquet 10 b'a kɔnɔna la, paquet 10, paquet 10 fɛnɛ kɔnɔna la, coton den 10 b'o kɔnɔna la. Mun de tora? Ne ko cidenw ma, n ko kuma dɔ la, an bɛ kɔnɔna fili yan, pâte min bɛ kɛ ka dako dako safinɛ ani dako gɛsɛ, kuma dɔ la a bɛ manqué. Hali ni dako gɛsɛ sɔrɔla, ni bɔrɔsi sɔrɔla, kuma dɔ la pâte bɛ manqué na. Kuma la fo denmisɛnninw bɛ tila k'u ka koli safinɛ de ta k'a tereke, ka pâte de bɔrɔsi de tereke fɛn na, safinɛ la, k'a kɛ k'u dako, pour que k'a fɔ an ɲɛna an bɛ gɛlɛya min na. Mais ne ɲɛji cɛra fɛn dɔ la. Gɛlɛya y'an sɔrɔ kɔsa in na, gɛlɛya min y'an sɔrɔ kɔsa in na, ne dɛmɛbaga minnu bɛ tubabuw de don. An bilara ɲɔgɔn na ni yɛrɛ sagokɛ de yɛrɛ dungokɛ de. Ne ko ma, n ko n'o mun don, ne tɛ n ka hɔrɔnya ni n ka danbe falen diɲɛlatigɛ fɛn foyi la. Ni jɔyɔrɔ min ka kɛ e kɔnɔ jan diɲɛlatigɛ la, o ye Ala ka latigɛ ye. Mais ne b'a dɔn ne lamɔna lamɔ cogoya min na, n lamɔna ni lamɔ min ye, n lamɔna ni ladamu min ye, n lamɔna ni hɔrɔnya min ye, ne t'o falen foyi la. N ko ne don ka taa n'u ta. Ne de fɔlɔ-fɔlɔ ye Faransi gɛn, ne de fɔlɔ-fɔlɔ ye Faransɛw gɛn. Degun b'a la dɛ, mais n'an jɔra, Ala bɛ se. N ye mun de kɛ? N ye n jigi da fasodenw de kan ka a bisigi ka jigiya o don. Mouvement min n bɛna mun yɛrɛ fɛnɛ bila sen kan, o de ye M3 ye, M saba bamanankan na, M3. Maliyɛn k'i mago to, maliyɛn ka maliyɛn ɲɔgɔn mago to, maliyɛn k'i mago don a maliyɛn ɲɔgɔn na, maliyɛn ka makara maliyɛn ɲɔgɔn na. Ala y'o dɔ de kɛ ni muso in ye, Fatumata Ɲani Batuli. Mun fana bɛ tila ka i mago don a maliyɛn ɲɔgɔn na, mun bɛ a maliyɛn ɲɔgɔn mago to, mun bɛ makara maliyɛn ɲɔgɔn na. Ja a musobaw bɛ, a cɛbaw bɛ yen. A n'an fa dɛ, tɛgɛrɛ fɔ, tɛgɛrɛ fɔ, tɛgɛrɛ, tɛgɛrɛ. Kuma ɲɛna. Anw bɛ jigilamisɛnya kɔnɔna la waati min na, Ala ye mɔgɔ ci ka na fɔ k'ale Ala yɛrɛ bɛ yen. An b'i ko ɲɛma kɔni. A bɛ tɛmɛ mɔgɔw de fana fɛ. Kosɛbɛ. Minnu ni Ala y'olu fana k'a ka jɔn sanumaw ye. Ala ye Batuli kɛ o mɔgɔ dɔ de ye. Kosɛbɛ. K'Ala ka a n'a a jɛɲɔgɔn fana fo. Parce que hadamaden man farin dɛ, i jigi de ka farin. O tiɲɛ ye. N'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔn kobakɛla tɛ, mɔgɔw de fana bolo minnu b'i dɛmɛ. N balima kunda, teri kunda, limana kunda, mɔgɔ mɔgɔ b'a dɛmɛ nin na, aw fɛn fɛn sen bɛ kɛnɛ kɔnɔna la, fɛn ma se ka kɛnɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ darura wɛrɛ, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Balo tɛmɛnen kɔfɛ, a yɛrɛ y'a ye, malo tɔni 2, sɔ kilo 250, sukaro kilo 200, jaba kilo 100 ani jaba kilo 250, makɔrɔni a y'a lajɛ carton 20, carton kelen kelen kɔnɔna la, kilo 10 kelen, kilo a bɛɛ bɛ kilo 10 10 de ma, ka pâte fara o kan, bɔrɔsi fara o kan, safunɛ fara o kan, koli safunɛ ani finiko safunɛ, ka dako safunɛ fara o kan. Mun de tora bilen? Kuma banna, kuma banna, a tɛgɛrɛ fɔ docteur ye, kuma banna. Donc ka aw fo, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mais a ma dan o ma, dayɔrɔ mun dayɔrɔ ko b'an na. Li ani matelas hɔrɔn. Li ani matelas hɔrɔn, o da kan. Ani li hɔrɔn. Ani matelas hɔrɔn. Ani matelas hɔrɔn. A kun fɔra ko an k'a bila ka waati dɔ makɔnɔ, Eh, Ala ye n'an mais ba bi de bɔ. n y'a jaabi sɔrɔ. Walayi, walayi. Eh, Ala. O tuma, ne yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka matelas dali la ka sɔrɔ a ma se yan fɔlɔ. Hadi wuli madu. O tuma, an bɛ dugawu kɛ. Aw ma nisɔndiya? Batuli, Batuli, donc aw ni Batuli, aw bɛɛ bɛ ne kɔ. Donc Ala ka barika don tɔn na. Merci. Ala.